bi février kalo tile 17 o kɔni ye dɔn kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka ɲɛsin arajosow ma. O hukumu kɔnɔna na an wulila ka se jɛkulu dɔw ma koro olu kɔni bi VOA Banbara ka Mali kura kunnafoni sɔrɔ cogoya wɛrɛ la n'u kɛn bɛ ka WhatsApp groupe dɔ de créer a kama. Isa Guru ale ye groupe administrateur dɔ ye. VOA Banbara ka émission dongo do am ka lamɛ u ka journal fana dongo do am ka lamɛ a bɛ an ka WhatsApp kan. An ka WhatsApp kɔnɔ mɔgɔ yɛrɛ ka ca. An ka WhatsApp a groupe tɔgɔ an b'a fɔ ma ko groupe Anakun. Mais Mali kɔnɔ bi na min tɛ bamanankan a ka dɔgɔ. An tɛ bamanankan an bɛ débrouiller dɔɔni an tɛ kosɛbɛ kɔni mais an bɛ débrouiller dɔɔni kɔni. Ka fɔla maa minnu kɔni bɛ nin groupe in kan a ka ca maa 1000 nka hakilina in bɔra maa minnu na o kɔni sigilen bɛ Arabie Saoudite i n'a fɔ Amadu Ongoyiba ale b'a ɲɛfɔ an ye cogo min na. An kɔni tɛ ka VOA Banbara kɔni an bɛ k'a lamɛn ka taa lundi fo vendredi an bɛ k'a lamɛn walasa a hakili b'an bɔra maa min yɔrɔ an ka groupe WhatsApp président dɔ de don a tigi sigilen bɛ Arabie Saoudite ale bɛ to k'a bila groupe kan an bɛ to k'a lamɛn. Useni Goro laɲini b'ale fɛ an k'ale lamɛn. An bɛ mun fɛ o la donc o ka a ka dɛmɛ ɲini dɛmɛ ka sɔrɔ arajo ka caya an ka lamɛnni na pour que an ka kunnafoni an ka dongo don an ka mɛn. Ka fara nin jɛkulu in kan koro arajo Orana o ni VOA bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Abdramane Ɲangali ale ye technicien ye arajo Orana la. An ni VOA bɛ ka baara kɛ a bɛ wagati dama-damani bɔ sisan. An bɛ ka a ka kunnafoniw latɛmɛ sɔgɔma ani wulafɛ ani midi passé kɔnɔna na midi à midi 10 u ka information dɔw bɛ yen u bɛ passé sɔgɔma fana an bɛ arajo dayɛlɛ n'u ka information yɛrɛ de ye. Jamana wɛrɛ komakow ɲɛnabɔli kunna i ye ɲɔgɔn sɔrɔ lajɛli dɔ lajɛlen kɔni ka laɲini de ye VOA ka se ka kunnafoni d'u ma sanga ni waati bɛɛ lajɛlen. Tijani Wederawogo VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Koro.